fɔra ko y'a dama ne cira bolo yan ko fɛn bi fana nin kuma kelen nana fɔ tuguni ni ko min bɛɛ kɛ ni kɛlɛ a tɛ faamu n b'a wele ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na Jɛnɛbu Jɛnɛbu na yan ne tɛ ne bɛna jɔn wɛrɛ wele i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen nɔ a ka gɛlɛn kuma kan kuma caman b'a adamadenya la jɛnɛba bɛ sigi nege bɔ o don ne nana fɔ e kɔ ne i dɔgɔya ka kuma bɛɛ fɔ e ye n'a fɔra bi dugu jɛra denkura yera gɔyɔ la min ni a den fɔlɔ tɛ kelen ye o tɛ ko ɲɛnama ye dɛ e bɛ fɛ ka mun de fɔ ne bɛ fɛ ka mun de fɔ don min na ne nana fɔ e kɔ a don e kun taara yɔrɔ e taara min ɲagami nɔ e t'o dɔn wa jɔn nan'o f'i ɲɛna e taara kɛ jɔn ka so n'an ko k'an k'o bɛɛ ɲɛɲini o bɛna ni mankan ye ne tɛn'o bɛɛ ɲɛf'i ye n'i yɛrɛ kɔni b'a dɔn i ni ala cɛla la i ye min kɛ i b'a dɔn n'a fɔra ko mɔgɔ k'i bɔ yɔrɔ gɛrɛ jɛnɛw kana e ka furu ɲagami i bolo k'i ka furu gɛlɛya i bolo k'i ka sigi gɛlɛya i bolo a bɛ diya i ye wa e bɔra i fa baara kana ya mun kama cɛlasigi tɛ wa ni e ye cɛlasigi kɛ n'e ma den sɔrɔ dun kɔ jumɛn bɛ e la sini e bɛ sigi k'i ɲamada jɔn ma mun ne bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ juguya a ta la sani kɛ mɔgɔ juguya ala deli ala ye min d'a ma a k'o ɲɔgɔnna d'i ma a ma ban wa n'i ko ko mɔgɔ ka su tɛ ko i ka dugu fana tɛ jɛ dɛ i fana b'i sigi ni o de ala kana kɛ e m'a dɔn k'a kɛ wa ala ye ci ka taa ye e ŋaniya de b'e ci ka taa ye wa ko n ka bandi gan don a kana mɛ gan dunna sen dɛ Jɛnɛbu sabali kabini don n bɛ k'a f'i ɲɛna i filɛ ka nin ko minnu daminɛ nin an tɛna ɲɛ a la kuma bɛɛ a donna ta a bɔra ta ne t'a fɛ kuma caman b'a man di i yɛrɛ bolo i furu ni sisan n kɛ sigi ka ci i bolo nin y'a siɲɛ 2nan de mɛ n tɛ fɛ a ka dafa 3 la ninnu ka bonya bi ne kan cogo min na ne nana fɔ ne ɲɛna bi a maloya bonyana ne ma dɛ adamaden kɛra cogo o cogo i fɛ mɔgɔ i seko t'a la i tɛ se ka kɛ komi i yɛrɛ jogo ni ne den kun ye e ye bi fo ka taa diɲɛ kɛ min ye e kun tɛ segin ni ɲɔgɔn 2 kan mɛ furu de y'an lase ɲɔgɔn furu ye jigi ye mɛ Jɛnɛbu bɛ fɛ ka bɔ n jigi kɔrɔ dɛ ni ko gɛlɛyara ne bolo ne kan ka ɲɛfɔ ɲɛna e kɛ ne bɛn sira mɛ ni e kɛra ko jugubabaga ye ka kɛ n kan don n bɛ taa n kun fɔ jɔn ye ne bɛ se ka n jigi de e kan nɔ mun na ne tora na ni e ye den sɔrɔ den bɛ wele cogo di karamɔgɔ den n'afiki den tɛ i tɛ sabali mɔgɔ tɛ doni dɔ ta nka a ye ɲɛna de b'i miiri a la ko n'a sɔrɔ a ka gɛlɛn sabali kɛ se ko dɔ bɛ yan a dabila n'i ma kɛ sababu ye ka adamadenw fara ɲɔgɔn kan kana kɛ sababu ye ka mɔgɔw tiɲɛ ka mɔgɔ i b'a kalama sini lahara jɔ don bɛɛ kelen-kelenma de bɛ ɲininka i ye min kɛ sigida la ɲuman fara juguman kan e ni sigiɲɔgɔn cɛ e sera ka ɲuman jumɛn kɛ i bɛ ɲininka la sigidala sera ka ɲumanya jumɛn kɛ i ye juguman jumɛn kɛ i bɛ ɲininka bɛɛ kelen-kelenma de la sini i miiri k'i kelen bɛ da kaburu kɔrɔ i ka muso to a k'a ka furu kɛ i bɛ muso min sen nɔ nin n t'a ka ko la bi n t'a ka ko la sini nin yelen komi kɔrɔbiyali yelen de hali ni kɔrɔbiyalitigi nana jɔ i ka dudala sa k'a bɛ don ka ji min mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ lahala ko mun bɛ karisalakaw ka so ye foyi tɛ kɔrɔbiyalitigi nana ka kɔrɔbiyali jɔ a bɛ ka ji min ka tɛmɛ i sabali n tɛ fɛn wɛrɛ f'i ɲɛna ni o tɛ i kɔni tɛ sabali sabalibaga bɛ diɲɛ jabɔ koyi o de kama ala kɛ dɔ ka dali kɛ ala ye ɲininkali kɛ ko fɛn jumɛn bɛ sabali ta diɲɛ kɔnɔ dugukolo ko ka sabali di ale ma an bɛ fɛn bɛɛ kɛ dugukolo in na an bɛ dingɛ sen a kan an bɛ fɛn bɛɛ k'a la an bɛ ko bɛɛ k'a la an bɛ tila ka an su bɛ tila ka don dugukolo kelen jukɔrɔ n'a kun ye ban an nɔ don an bɛ ka kɛ wale minnu kɛ yan don dugukolo tun bɛ sɔn mɔgɔ su la i tɛ sabali i t'a dɔn ko situlu yɛlɛma ko f'i k'a da tile kɔrɔ o don de b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn kolo gɛlɛn tɛ mɛ a bɛ mago caman ɲɛ o bɛɛ bɛ kana posɔn de e ka wuli ka taa e sere b'i yɛrɛ ye
jɛnɛba ala ka yafa an bɛɛ ma ala ye yafa tigi ala ka yafa an bɛɛ ma ni changera o don ni yɛrɛ fana ma changer ne kɔni tɛ min dɔn ni kɔni ne ni tɛna sigi kuma 3 kɔni kunna bi i jogo ko kɔni na nin n'a ɲɔgɔnna position na an tɛ sigi ko 3 ka kɔni y'a 2nan ye a tɛ dafa 3 ni ala ka jɛ ne dɛsɛra la ne b'i ye k'i to ne kɔni tɛ k'i bɛn sira de mina nda ka lafiya nga so o nana kɛ sɔnja ye mɛ mun fɔ n'ala ye doni ni ala ye doni min den kun i bɛ ɲini o ye dɛ wallahi sisan i b'a dɔn an bɛna kɛ cogo min yɔrɔ e kɔni mɛnna tora musokɔrɔba ka b'u la n'an taara dɔn ne b'a se komi e de mako don sisan i bɛ lamu e bɛ dɔɔnin tigɛ lamu bɛ ne kun wala i bɛ dɔɔnin tigɛ dɔrɔn an bɛ taa parce que an man ka sɔn an ye yan dɛ mɔgɔw ka bonya yɛrɛ b'an kan yɛrɛ a man ɲɛ i ka ko ɲuman de fɔ ne nana ka sɔrɔ i sɛgɛnnen don ni n terikɛ kun tagara yɔrɔ dɔ la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i ye fɛn fɛn fɔ ne ɲɛna a bɛɛ de ta ye ne kun y'o fɛ yen ne y'o fɛ yen na a mɛnna nka e bɛ ka ne ka mɔgɔ jugu de ne y'a fɔ i dɔgɔnin ma ɲi e bɛ ka ne ka mɔgɔ jugu ye mɔgɔ juguya tɛ o i yɛrɛ y'a ye hakili sigi bani ne kan ka kuma ne hakili sigilen don i bɛ yɔrɔ i ka ko de bɛ taa ne lamɛn bani John n terikɛ John ne de tagara domakɛ dɔ fɛ yen Allahu Akbar a y'a fɔ ne ye i b'a fɔ k'a b'an ka du kɔnɔ yan wallahi wa ko k'a b'a dɔn non denko fana ta an bɛ ka ɲɛɲini o de la i ma ye ne ma deli ne ka denko t'i dɔgɔnin nɔ ye a kɔni ko fana ayi n dɔgɔnin ka denko ani fana a ko ko n ka baara ko n'Ala sɔnna ma n dɔgɔnin de sen dalen b'o kan mais n'Ala sɔnna ma a bɛɛ bɛ ɲɛ ni Ala sɔnna ma i ka ne ka denko fana lajɛ parce que ne ma di dɔgɔnin na dɛ ja ye fɛn o fɛn fɔ tiɲɛ de don mais n y'a faamu n dɔgɔnin bɛ tasuma da kɔ kan du in kɔnɔ yan fo ka kɛ muso fɔlɔ den de y'anw ye ale de ye muso filanan den ye mais min mana bɔ a la n b'a yira a la yan n bɛ taa n yɛrɛ fosi dɔɔni i y'a mɛn e kun ka kun fɔ
Jara nisa. Faka kɛ tan tɔ e ni a ma bɔ ɲɔgɔn na yan nɔ a ma da ɲɔgɔn tigɛ yan nɔ fo miliyan ba ka dingɛ ba ni yɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ ya ne shure b'o ta ka di ma ne t'a ta ka di ma i y'a dabɔ kama de sa ne shure bɛ ji ta ka di ma ne ne t'o mun bɛ yen mun bɛ yen a bɛ ka fɔlɔ ne mago bɛ ji la ji hali ji dɔ ta ka d'a ma o tuma dɔgɔtɔrɔ ye fura min d'i ma i tɛ ka to ka dɔ ta ne bɛ ka ne la fɔlɔ hali kɔrɔkɛ bɛ yan a bɔra a bɔra i b'i hakili to a la y'a mɛn i dɔgɔnin de don i y'a mɛn awɔ yɛrɛ baara ma kɛ bɛnkɛ baara mun bɛ bɛnkɛ baara ne ma bɔ bɛnkɛ baara o don na a yi ka taa a ɲɛfɔ a muso ɲɛna n'a sera i taara i bɛ n ka foli fɔ a ye awɔ a b'a y'a mɛn ko laban bɛ taga ne yɛrɛ bolo da o sotigi ka bɛn olu bɛna kɛ sababu ye ka ne ni kɔrɔkɛ bila ɲɔgɔn na ale si yɛrɛ ne tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn ne kɔrɔkɛ kumara fɛ ka dɛsɛ ne kɔrɔkɛ yɛrɛ ko Alisi bɛ nin ka baara kɛ mais ne yɛrɛ ɲɛ b'u la cogo min na ne b'a dɔn Alisi tɛ ka nin baara kɛ ala k'an bɛɛ dɛmɛ ne kɔni ko ne b'a dɔn an laban kɔni fo n'ala farala an kan